ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بشر لك دعوة لك بلوى أسماء شنكا لك فرق ومن يدته بين عرفك فلما لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا. فآمنوا بالله أي تعالى ورسوله أكد على كتير والنور الذي أنزلنا عليه النور من جهة القرآن. والله بما تعملون خبير. والله على بما تعملون خبير. أكبر بدل بفين أكبر بما بفوف لنجي على باب كلام فوتي وعلى لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وعلى كبير لفين أكبر بما ويعمل الإنسان. يوم يجمعكم ليوم الجمع. أكبر بسمع يوم يجمعكم دومن على من أفرنوغا ليوم الجمع فرنوغا دولا. الله أكبر. الجمع كنا فرنوغا لا تقولوا يوم الجمع فرنوغا دو كيف نوغا دو mungkin kita farnoga, kita farnoga mungkin. Dari mana mau bila mana mau bila farnoga, dari kalau ni tu nunggu farnoga, faham ni farnoga farnoga. Benda apa? Aduh, يوم يقوم الناس لرب العالمين. Kubna mau bila kita tu terbang masih kita. Benda apa? Masih kabar tersikat. Karena di Gusma, Gumna alatnya Farajonga bola. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Nabi kini beli masih di kofir. Abjad teke makir ko kabe. Oh, kuma lagi kamera kuma cucu sa. Daga ni profesor Borado sini bumi. Itu ada ucapan kacak. Kami apa ada kira kami cinta pada si jiwa lima. Ulama dia juga mungkin juga. Mete ka koyde e wuli ka fara bo kay wuli joro note akko ke to yara de kabare alami
إنه على كل شيء قدير. سبع عالمية في البيتين آمين. نفرق على مينك بالعرق البارة جوانتي أفريقيا ولا جابان كيما دولو كنغان كبارو فوكيبلو لجيم كوشما wali ko kubira kuna hakima ibina ko usika kituni ala karikado bele tafuna nyonga kama kene fa nyonga tuna fa nyonga kubere ala on binyala adama di jidala wallahi alladhi la ilaha illa تجوا على بدير لك فعلى بدون تجامعي على كدلة كسمع على بروم بو لكو كفر تايم من لكو كا إيه كيسي كفر فسرو ورتي يقول وما يعلم جنود ربك إلا هو وكل بيقولوا لا بفابة لكو ما شفتوا عليه أنا كان سألوا صلى الله عليه وآله وسلم دول كنا نعكس أبو سيد على كفورا كابوجا على كفورا نحن من أول كفورا نحن من أول على كفورا كفورا هو أن يناك كموي وكذا كتير من الناس دورة تباك وبنكر بسم الله الله أوكي على مش نقولكوا أنا ملك كذا من دار ملك نقول من دار ملك يورد من دار هل نفسه بس يدسي mari sigi bi jena sama mari dugoro fago hal bisa ya dese mara su fale de yekuna kana para de bere fina misafa kana kamaro an bodura muda ka dura mu ya ko wa jara isabe tamano ya manama ni jara duguro kuna baso jamana nunu bunya tuni tonne duguro ko amulu wa jara nunu amana sunya jamana tuna bunya na sunya mana kipse ga yidi kuma alo jamana nunu tonne duguro kene to debi on kure ko kana jimaro de gacha jide gacha kati wabule kana jimaro gacha siyan kujan dafodi jide ne tekuna esa mbana gacha siyan kujan jide lo ba wonde ibe ngolo kure nya jide daga minta gacha siyan kujan akomi dura ada mau masih beli mungkin beura. Jamana besi baka jamana kalau kakak jamana pukul torci masih gula. Jamana beli, aku bayar tan lagi kita beli aku nak beli. Anak tu jamana orang mana deh, mana sih ni berkau beli, kena kau beli. Tu nak beli mana saya dah beli. Jamana kini kawa kuna kata kuna abio bin etan flaburika na mabaya ka jamana ko kuna oh barnafara o arabi la befara yoma kirika o kena ko manga e kamara ma o ko ke ko manga e kamara ma idi yere di ala yere da kare mo ton umumnu bijo akia makuli la kada ko daba ita ke jonyi modolo mere ti samake tubuno fe ulu hamine
الجنة والنار كو الجنة كونو دون نوكا الجنة كونو دون لاتكرا كو كدفرو كعلى بركة دكا على بو بلاسو جرو لا تسمع كونو ناكن على سوسو ناكن نغيرا تسمع كونو دون في سيورو دكيني يورو تشجو نوي كو بجرو لا لو كدا دوب فاروكا على بركة دكا على ميو كيشي كابوني سيورو تشجو نوبا ايوا تسمع سيباو ko olu fana sigiro bi jirula aljina kono aywa ni aw kun liman yara ka ke ala fe ka ke nun da ni place nun ne bari aljina kono do kera do be farlu ka boloki ka do be farlu ka mona ka do be faru ka suka shika ni yira alkira ka kuma da sallallahu alaihi wa alihi wasallam o ko mun be alqiyama kana kare kafiru bina tashuru bululangulum boraka shi hakemina ani mu'minu be kafiru dan kasi hakemina opmana kafiru ni yorom nun tura ulu kafiru ni minga kal jina kono sa unu jama chaya o befar la mu'minu taka kopmana mu'minu we kafiru ni yorota yaw tagabun da to ya fo ngoyo ni yorota mingambo ma o ni yorode ta ko do go do bara do ke ko do bina to saratalla ala yɛrɛ ka fɔnisiriya kɔnɔ a kun ye place de lasago bɛɛ ye hali ni bɛɛ kun ye ala bato bɛɛ place kun bɛ alijinɛ kɔnɔ ni bɛɛ kun banna ala la bɛɛ place kun bɛ jahanama kɔnɔ a ko de bɛ ten o tuma ni ma ye yɔrɔ min na i ka yen da awa o bɛ bila bolo wɛrɛ ka ye ni nin yɔrɔ minnu b'an bolo fan dɔ in fɛ kabi sisan a ka bila bolo wɛrɛ ka ye ala kana an ɲɛ da a kan ala kana an zama ye ala kana an zama ye n'a bɛ kɛ jirali a ka kɛ jirali ganza ye an t'ato alijinɛ kɔnɔ an ka ala barika da k'an kɔ don ka taa ka to yen ya rabbi ala k'o kɛ an ye ala k'o kɛ n'a ka fɔnisira ye ala k'o kɛ n'a ka fɔnisira ye an ni yɔrɔ min n'a bɛ tasuma kɔnɔ ala kana d'an ma fiyewu ala kana di an ma ala kana di an ma ala kana di an ma ala kana an se an ma ye o kumana ko do in de tɔgɔ welela ko yawmu tagabun dhalika yawmu tagabun ko ɲɔgɔn da don hali aya wɛrɛ bɛ yen aya min fana bɛ nin kuma in sɔnji la ko an ɲɛ bɛ mɔgɔw la u bɛ ɲɔgɔn ye tan diɲɛ na cogo min na dɛ ko alikiyama ɲɔgɔn dan ka jugu ka tɛmɛ o kan yadɔ n'i ye diɲɛ filɛ diɲɛ ɲɔgɔn dan kɔni o ye kɛnɛkanko ye o b'a sɔrɔ dɔ ka sini nasɔngɔ taabolo dɔ yɛrɛ sigilen bɛ ka hakili jagabɔ n bɛna ko wɛrɛ jumɛn kɛ sisan n bɛna nafoloko baara wɛrɛ jumɛn bolo da ɲɛnamaya to ya bamananw ko ten ko dɔ bɛ si kɔngɔ na tuma min dɔ bɛ totɔ gan e b'a la n b'a kɛ di n bɛna mun don dɔ ta de ye o bɛ hami de la n bɛna mɔdɛli kura jumɛn kɛ diɲɛ yɛrɛ kanu donna maa minnu na kosɛbɛ tuma bɛɛ olu bɛ nin ɲininkali de kɛ ko nin fɛn in kura ma bɔ fɔlɔ wa izini mɔgɔw ko tuma yali u ma kura bɔ fɔlɔ wa ne m'a fɔ haramu don dɛ nka tamasiyɛn ɲumanba tɛ i kuma faamu ka d'a kan adamaden ka sitila ka taa diɲɛ ma ka dama tɛmɛ tamasiyɛn ɲuman tɛ tuma bɛɛ e ni bɛ diɲɛ de nɔfɛ a fɛn kuraw a damu kow i tɛ dan i yɛrɛ la i t'i yɛrɛ suma ka dan hakɛ la tant que adamaden bɛ ten o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye bon o de b'a cayara an fɛ yan bi o de b'a cayara an fɛ yan b'a sɔrɔ fɛn min filɛ a bolo foyi yɛrɛ t'o la alɛ nafolo bɛ n bolo dɔrɔn a bɛ taa ko wɛrɛ kɛ nafolo bɛ n bolo a bɛ taa ko wɛrɛ kɛ tuma bɛɛ a b'i tulo ma da o ko fadenya min bɛ arabu jamanaw kɔnɔ bi yɔrɔ ɲuman na ko akhiru sayha fɛn o fɛn a bɔko laban fana tubabu kɔni fana b'an ka k'an nege dɔrɔn tubabu b'an nege dɔrɔn tuma bɛɛ b'a fɔ k'u ye laban dɔ bɔ tuma dɔ i b'a sɔrɔ ani kɔrɔlen ye bɛrɛ yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ kana kɛ n m'a f'i ye n ko haramu don dɛ n ko an ka hakili de sigi diɲɛ ko fɛ ok an ka hakili sigi diɲɛ ko fɛ dɛ parce que dan tɛ ko in na o hakili sigi de ye adamaden danyɔrɔ ye i bɛ hakili sigi ka i jɔ yɔrɔ min na dɛ o de y'i danyɔrɔ ye n'o tɛ n'i ko an ka taa n'i ko dugu dɔ ka jan dɔ b'o kɔfɛ dɛ n'i k'i ta ka ɲi dɔ ta ka ɲi i ta ye dɛ ni ŋɔni k'i ta ka ɲi dɔ ta ka ɲi i ta ye
isi ni ka modurni keta ko yon sawa muwa ni akila ko warkacha ko kai bishinga dota fi ta wa ta sa wa bising do bi ko ne do tegela ve ko ka moduru sana million gele do ya ko ta kala ma ko moduru ko 5 million ku ya do jira na ko 5 akuma choy ti yakliski koy no te fabi wulila Musa alayhi salam olu munu nga nyini fewni ala ko gere ala ko Musa kuma mina Musa ya ala yeli ni kwa bo fara kuma ka min boro la o kera Musa kunu ya ala ko Musa ne sugandi ni nga chide yayi ni sugandi ni fe kuma yi Musa yemindi ma o mina kan barkada ala yemindi ma o mina ka ala barkada ko wani be febela fi kulli shay ala yanfulu min dima ala barka dawka ala demunu dima ala foluka ala yigarsige dum somununa ala foluka ete ni nyede ben ngana mana ala munun tabla itanye ibisengede ema hasidiya barka boyana bi ade ma shita taflefu ere bulotani to flefu adoko dobi sugola ko e fle condition mena ere bulu ni te fuyi ala ta fede vi do kameti ha muto woli bi ni kanfa wallahi foi ta bulu muto la ndo na jide ke muto ko muto woli bi ni kanfa ngo folo mo ko mita tunga fe muto nega so ni kama ataku de tunga fe aka nega so soro anu kasi do ere baby no e moto soro abi yala ka ta jira burauna ka jira u ka mo bela nay moto kura soro bi abi yala hal na yo ga jon soro abi ta jira u ka mo la kwa moto soro ne e moto kura jol nay ayari ta ala barka daw do erete moto kolo de nega sokola do be kenya de no fa ale ka siga sense ka do nyegela kokmana mo go fle nyonye jena tan chugumina o de ni kuma nunu wolo ko la harata ka jugoyi mo kana fle ali beduna aljina kono daraja ude be nyonye aljina kono doni nyonche u daraja be nyonye nga damfara mbali ni jenche ma shide te aljina kono ko itami labo beta ke meka labo nga ona tabe mo to kilen aljina kono de aljina kono doni nyonche u daraja u be nyonye ko bunya u be nyonye ko karama u be nyonye nga hasidiya tale kono nyonju ya ta kono beze ngoni ya ta kono beta kembe ki labo foki wasa andilla ka kuma infoya ango munu yara taka dongo abulu yana ku taka cha betay ale taka dogonde ngale ratla kwali nyonde aljinere kono ya rabbi aljina ala ka ngarsi ala adaraja korotali wala kulu noya ayi ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ونما من درع على ويعمل صالحا كبارا منجه الإيمان بالله والعمل الصالح يقولوا تاكاكوكا نيونتو ده ونما من درع على وعمل صالحا كبارا منجه يكفر عنه سيئاته otigi bi juguma ngede juguma bisiga yakna yukaffir anhu sayyi'ati ko ala botigi ka juguma mu yafa oni yoro ina dula ayin yalika chamo fe mamunun do tubira nga jongwala ko wala jugu kelillahu sayyi'atihim hasanat oluko kate komna fo nyumo nde bina yeleba ke juguma don ba do ma somo juguma ka fo juguma nde be yeleba ke nyumo don ba do ma somo mama de oluko kwat ki bina nyuma munun ke olu de bina blaka temene nona okuma na kera komi aka tubi kera sobi ka
juguma fale ka kɛ ɲuman ye a bɛ komi ni maa min ka tuubi kɛra sababu ye ka dugawudenya na a ma k'o bila a ka dangadenya nɔ na dɔnnibaa dɔw y'a fɛsɛri ten wallahu ta'ala a'lam o bana ko ni maa min dara ala la ka baara ɲuman kɛ ko ala b'o tigiw ka jugumanw yafa ala ka yafa sɔsɔ jɔnjɔ dɔ ye ɲuman kɛ ye ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ko ala b'a tigi ka jurumu yafa jugumanw kɔrɔ ye di kuma ye an bɛ kuma wɛrɛ min y'a la kɔrɔ ye adamaden mana kɛ mumini ye cogo cogo a mana kɛ ɲumankɛla ye filiw bɛ se ka y'a ka baara la se ka kɛ ala y'o filiw yafali a b'olu fasigi a jugumanw caman adama ka ɲɛ fili misɛnnin minnu in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum n'a bɛ belebelew to yen a b'a cɛsiri ka ala bato ko kuma na misɛnman minnu bɛ yen ni adamaden taala y'o ye ni tɛ kira ye i tɛ nabiɲuman ye ko ala b'olu yafa nka misɛnman bɛ lajɛ ni sariya ka sumanikɛla de ye dɛ e yɛrɛ ye min misɛnya i yɛrɛ ye o tɛ dɛ kuma kan t'o ma dɛ e yɛrɛ an ta jurumuko ye o ye e yɛrɛ de kɛ bɛ ka dɔw kɛ misɛnmanw ye i yɛrɛ ye ten o sɔrɔ misɛnmanw tɛ dɛ o dɔw ye halakili ko yɛrɛ yɛrɛ de ye an bɛ ka jurumu dɔw jate misɛnmanw ye olu tɛ misɛnmanw ye dɛ ala k'an kisi k'an tanga mana ko ala bɛna a tigi jurumu yafali kɛ ni jurumu kɔni tɛ yen dɔrɔn i sanuma mana na lahara dɔwɛrɛ tɛ yen bilen ni alijinɛ ko kuma tɛ koyi ko ala bɛna a tigi don alijinɛ kɔnɔ kɔɲɔw bɛ boli alijinɛ min sangaso jufɛlaw la a dumuni don kɔnɔ ye bada boli ko kuma t'a la ذلك الفوز العظيم ko o de ye nin yɔrɔ belebele ye dɛ ذلك الفوز العظيم ko de ye nin yɔrɔ belebele ye ni maa min ye alijinɛ sɔrɔ ala b'a fɔ alijinɛ ma ko الفوز العظيم a b'a fɔ alijinɛ ma الفوز الكبير a b'a fɔ alijinɛ sɔrɔla ma ko ni maa min ye alijinɛ sɔrɔ فقد فاز k'i ye nin yɔrɔ sɔrɔ jɔn ko ala alijinɛ ye nin yɔrɔ belebele ye ni yɔrɔ banbali ni yɔrɔ kɔtigɛbali ya rabbi ala k'an fara sɔrɔbaw kan والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا كعما ما من كافر يرسى ما من فتر ولا علما وكذبوا بآياتنا كأنا آية وكلونتجيا ما من يا على كآية وكلونتجيا يا كلونتجيا ni kuma kaye sau wali ya kalontigiya ni kɛwale sau wali ya kalontigiya n'a fila bɛɛ ye ɲɔgɔn fɛ y'a dɔn ala ka ayaw kalontigiyali a cogo ye nin saba ye maa dɔw bɛ yen olu ye ala ka ayaw kalontigiya ni kuma yɛrɛ ye u bɛ kuranɛ yɛrɛ ayaw lagosi fɛn o fɛn bɛ fɔ silamɛya ko la a dɔw yɛrɛ ka jate la u ye silamɛw ye dɛ nka u ma da kuranɛ dan tɛ kuranɛ ka kuma caman na o mɔgɔw bɛ yen dɔw b'u ta yɛrɛ fu da la a dɔw bɛ yen olu t'a fɔ dɛ nka u kɛwale kɔni b'a jira e ko kuranɛ ye tiɲɛ ye i tɛ tugu a nɔfɛ kuma si min se b'i ye o min se t'i ye e ta yɛrɛ de tɛ kɛ kuranɛ ko ye i y'a kalontigiya dɛ parce que munafikiw ka ala danaya wele da u jogo de y'o kalontigiya ala ko k'u ye nkalon tigɛ n'o tɛ u seereyara o u seereyara alakira ka cidenya kan n'u nɛ ye bɛɛ y'o mɛn nka ala ko tiɲɛ tɛ k'u ka seereya in ko tiɲɛ tɛ k'u ye nkalon tigɛ mun y'a kɛ nkalon ye o jogo dɔw yɛrɛ y'a fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw kɔni kafiriyara pewu yɛrɛ n'u mago tɛ ala ko la u mago tɛ ciden ko la u mago tɛ foyi la ala k'an kisi k'an tanga ala k'an bɔ n'aw kisi أولئك أصحاب النار خالدين فيها أولئك قوم غوفنا أصحاب النار كود تسمت كوي الله تعالى تسمت من لبه آيات يدل يعني لبن بعلف أعدت للكافرين
Allah ben be ka bla kafiru de nya ulu de atiguye ulaika ko umghaw ashabun nar ulu de tasma tiguye ulu de bina do tasma kono ala kana yula khalidina fiha uyaruddu be mutay ngonay okay khalidina fiha udumbe ba konoy opmani dumbeli fora jahannama na kuma opma oye kuma foli ngoro toy dalamai oye jahannama ma dumbe taw koy kada alkira ka hadisa sharaka okay nafa khalidina fiha jahannama dumbe be jahannama kono akachala fenia yoro mamun fora ka kwanya yekula jabani junun fora ya alladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina mamun kafir yara wi alaka ayaw kaluntiya kafirti do jama ka bode ay shiriku o to do jama ko ka bode mushidu mu wala ko yere tace olu to do jama ko ka bode munafiqu nafigiya belebele duskuna nafigiya mamunun be aslamaya bangi kena ka kasoro kafiru do duskuna umadala olu fanati do janama kono kabode alakira ka hadisa mun nana sa ka istitnau ke mamunun ka fuko mamunun bi nyanga tasma kono katla ka bo hadisa mun nana ula ko kambe mamunun ni jurumu ko bawyu se tasma jurum ko bawyu se tasma fora ni ninge bi do tasma kono e resla me to balulu ka ka sawka ari yere sura tasma du ngawda o bona o mo olu mana nyangata tasfa busra ka bonu kaliman yayi al krewo de fa sallallahu alaihi wasallam ni mami ni ko kuma cece al kira de angala la de sallallahu alaihi wasallam al kira de qur'an ko fo ay ani qur'an te fo nyongo de jien don ba shima del ka fo ko ni kuma ni qur'an bo fo nyongo ate don ba sebe shikaman awa ni maçon ita ta ro don yere la de ne ta fo ko ma bi jigi da boli ka da ala kana nyere da ka nga ka to ka fo te ti bo hal ni ko ma bo kula sababu so wi se tasuma mai tsika bo karoke ita ta tasuma ede ni bo baliya inge ka a generaliser ka ke ko beb to akono mana do akono beb to akono awa ite ta fando yere la de ale boda mun fa ngulu toy bani angani tuya ka na faundi mo reti nyo jele ngedde an ka islam ya masiyoro minanga kuma do amba fodi ka ke ado halni do sagoye miebi do bora ko abita jenela doro o kunka chisrafe do bora o bir kuna doro o sonka singa tikti do tara we keleke islam jamana do la doro ala ka sampere ku kati e ko na ku bigeti e ko nyang ma be resoro bisri kono alakira sallallahu alaihi wasallam andana ngom ma do kumbe cheni de la ulu de nyena ka to anofe cheni date bolison cheni date lomi cheni date yon fay ngo o mo de tlala kan ken mo yi ka to alakira do sallallahu alaihi wasallam bar an ala ka bodo tuy ala ire de ayre majamu ko al alimu al hakim ale de doni tungi kiri masadu enye ni mbila madela shini abike mi yeto donde enye bi yera bila madela nga shini ye mi yeto donde bi labangu ma de ina alafe alaka labangu man di ama wana anga alaka bodawtoyi anga alaka bodawtoyi de madeli ka kuma infoya akara to bu jamana dula ke korole asigiyo korole na asigiyo nge oro ka bi du islam korole na asigiyo nge oro asigiyo ko islam ka gelene kiti akili jagabo siyo de bulla kana ko abena tubi
alle ko amako ay ko islama ga gele de kiti akili jagabo kiti do mi bli tengalo ni teninge che karu tabulo ko munu ni yere sago kelaw tabu atura ko jeti ka chesran ka asran fuga ches farfa chesegira chesegila ale no e ko ame femena ka be majme e shi be ke lomina kibina faranga ka ta aljina kono ishi laba koti ye la sul fahm ya chelu wandu fle ana be ka ba nanga hal nan da fo andala ni akila be ma chama na kuy e do kamete nu ay vagabond bado bina misilla ta damne we ay diere ta to misilla jani me jigit kera karaoke kan ngmainde kuma ngmainde ala ni sokadi kam mamin kumbe ere kan ni soja ko kumbe ala ni sokadi ka tubila kumbe mamin tubira ka bo wole jugula o bela ala ko kwale be tubi bo fe ko ala ikado ala be tubi bo fe abayre sani ala fe ala bu fe de man taba Allahu alayhi o ala di ka fon sire ando datgo mo kon arab ke ko bin ala kira blasra ako ala ikan hinane na ikan hina Muhammadu la kana hina ma shila parce que nunu to shima ke kanyi al kira kana ay mu fay ako ala kan hina ferembe ako e o kuro eni nefla damay sallallahu alaihi wa alihi abando ko ni yana e bion wulu la kom wala ifana ta ala lay dumunun tay yulu beyu al kira sallallahu alaihi wasallam ngayo fo ako halila rushid to rushid suma ko rasigi shabun nasha fi ibadati al-fala beni ka darajadu e bala mena o fana bonya beyo ni fana ka tubi ka siga ko kan ngonnun dabla tan ka setwaye ala yo fana bonya koyi dalika fadlullah wa ala kafsa man jadi anywana chama te jien ko la dem sen dama mulla ka war soro ma korba nyana dambola ta ale rete de amoke de kunna na ba hoya moke yi shi beke o manye soro sokola o fayre nani shi beke o manye soro sokola ngam wode de sia kon be titri fon soka ku sandro o mo wote ba waya mode de bege ya tera on zansa million gemen ko million bi duru bi oro a moke nana o manye soro ala ado moke korole rebe age moke re korole be o ma nyesoro fama nyesoro mode de ajesoro o wala usoro war yin nasa o ko yala de tayre ala ka bodo an gana fo kambulu datu tamashen mande de adi bebe siga na an gani yaudima ma do kan ngani juguya bi do haluka wajulla u kan ngani juguya bi do ka so ala ka here de lu ba fo ko de kuru ambe boda munun fo ya kira ka di saudido sallallahu alaihi wasallam ate ke ka no ya fui boanere yoro ya kafo nan zera gele mamma do mina we o fora tu ambo ala kira Allah jalla boda munun fo tu bi nana nay kuma mi qur'ane qulu jadi qul ya ibadi alladhina asrafu qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a rada ma de jigiti ala ka hinena kuma mina fayre ba miri kwale jurumu tsiga yafa o tike ko jugu chama ngede kuma in korote ka mo encourager ka ke ko jugu kasa e de bege kuma tura kunka alla yini to yew alla yini de ka ko jugu kelo wele ka fuye ku bsika dabla halsiya kuma yende ngani iyo kuma u fo doba o de transformer ko kuma tura kunka ka ke komi ame mo de encourager ka ke ala sosoka kella wajili kala ma wali kana ala soso ma chugodi hakli ma boka akoro de mambe chenna ujigi kanna tiga ala ka hinana wallahi ni cheni kala na ya dabla hal na daraja ma korota bal hal na ma dual jine kono nga akanyama muna abu doba ka nyangata law abu doba kungolaw ali kasula den ukungo yekelewa kasula den munun be ni jamana ba chugula ko abe barake sharia kono a jamana sharia la batore do kasula den munun be shueni misenunke est ce que olu bla oroni munu yem stratike mo gonye we kelewa
ani munu ye mɔgɔw fa olu bila yɔrɔ kelen wa hali ya n'i taara kaso ba kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw datugulen don kaso kɔnɔ ye dɔw fana bila bɛ yɔrɔnin dɔw kɔnɔ k'u datugu u tɛ bɔ ka bila hali kaso dugɛnɛ na ka da u ka ko kɛta kan bana kojugu dabilali kuma bɛɛ i ka bɔ de b'a la a kun mana dama tɛmɛ cogo o cogo n'i y'a jɔ o yɔrɔ in na i ka hɛrɛ b'o de la e min tulo bɛ na i mɛnna ko in na ko in k'a dabila an taaba taaba Allahu alayhi ala mago b'i la ala b'a fɛ i ka segin ka n'i kɔ don ala la ala ka wele jaabi an kana tuubi yaakaru an kana tuubi dɔgɔda kabi sisan i ka décision ta a bila o ma jul don n'a ye istisal kɛ k'a yɛrɛ to ala ko ta bolo an bɛna bila f'a laban i taara sa kan o de ka ca kojugu ye e k'a bila ba jɔ nin yɔrɔ in na a to ten i ye dɔ kɛ a bila nin yɔrɔ in na bana ala kira ye hadisa minnu fɔ n'u bɛ kuma jigin ala la bon ani bura minnu fara parce que maa mun yɛrɛ bɛ tasu kɔnɔ k'u bɔ fiyewu yɛrɛ o mɔgɔw dɔnnibaaw kumana olu kɔ parce que o ye ko min ye e ka ko ye e k'i hakili jaga bɔ a kabali jahanimɛ bada ko fitinin tɛ dɛ tasuma miniti kelen bɛ cogo di a miniti fila bɛ cogo di a tile kelen bɛ cogo di mana maa dun ka ɲuman tɛ to ala yɔrɔ maa min n'i dara ala la o ye ko in la belebele ye i dara ala ka cidenw na i ye baara ɲuman dɔw kɛ nka i ka kungo dɔ sera k'i se tasuma ma e ka ɲuman ninnu bɛna kɛ cogo di i ka limaniya in bɛ kɛ cogo di bana ala ye ɲɛnabɔ cogo minnu kɛ o kow la an kana fɔ ko an b'o bɛɛ kɛ nkalon ye k'o bɛɛ lagosi k'o bɛɛ buruja sariya ye kuma fɔ k'a dan yɔrɔ min i yɛrɛ ka dan ye an si kana an ka ŋaniya juguya fara wajuli kan an si kana fɔ ne b'a fɛ nin de ka kɛ kaari la n b'o fara wajuli kan an ka ɲuman nata ni mɔgɔw ye an ka hɛrɛ nata n'u ye weledala ka baara ye jumɛn ye ka maaw wele ka na hɛrɛ ma e b'u wele ka na alijinɛ de ma an ka anw b'u wele n'u k'u bɛ segin kun u segili tɛ diya an ye anw ta de laban bɛ ɲini ka k'o ye an b'a ɲini u ka tuubi nka ni tiɲɛni min ko a bɛ tuubi o tuubili tɛ diya an ye kun an bɛna tila k'o lagosili daminɛ ala de an ko encouragé ka don misiri kɔnɔ an ka ɲɛtugu ka kɔrɔlen ka k'o fɔli dabila an bɛna o lagosi fo ka misiri nege b'o la o dɔw m'a don misiri kɔnɔ hali u filɛ cogo dama a bɛ misiri nege b'o la i b'a sɔrɔ bɛɛ b'u filɛ ten karamɔgɔkɛ tuma dɔw la a maa dɔw yɛrɛ mana tuubi a dɔw ka silamɛya ka ɲi dɛ a dɔw kun y'u sɛbɛ don dɔ in ma cogo min na a bɛna sɛbɛ don silamɛya ma o ɲɔgɔn fila a dɔw kɛra ala kira tile la sallallahu alaihi wasallam nka i fana ka k'o maa ye dɛ ok kana kɛ ŋana ye dɔɔni jɛnɛya ni juin min na kana kɛ fugariden ye silamɛya la dɛ i y'o faamuya n'i k'i tuubira i sɛbɛ don silamɛya ma i sɛbɛ kun bɛ dɔn in ma cogo min na i sɛbɛ don nin yɛrɛ ma ten o de kɔrɔ ye k'i ka tuubi ye tiɲɛ e kun ye ŋana ye i bɛ si kunfɛ i bɛ tile kunfɛ i bɛ fɛn bɛɛ min i bɛ hali sulandɛrɛ kunkolo mugan i nana silamɛya la i bɛ k'i yɛrɛ k'an bolo a tɛ kɛ ten dɛ a kɛ umaru ta si maa minnu u kun ka farin jahiliya la u silamɛyalen u y'o ɲɔgɔn fila kɛ silamɛya ye b'i ka tuubi de k'o ye innal hasanat yuzhibna sayyi'at i ka o cɛsiri min n'i y'a doublé se min kun bɛ yen ŋayaki min fanga b'i la hali bi tɔ b'i la i nana se i bɛ k'o don silamɛya i bɛ k'o fanga kelen don silamɛya dafɛ o de b'i ka tuubi tiɲɛtigiya jira nka n'i nana k'i bɛna dusukɔrɔ t'a sunsuruko bila k'i bɛna vagonya daminɛ misiriw kɔnɔ an ka tuubi de dɔw b'o kɛ o u bɛna u ka vagonya daminɛ misiriw kɔnɔ tugun wa bi'sal masir ko jahanama de ye laban yɔrɔ jugu yɛrɛ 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 wa bi'sal masir k'u bɛ don tasuma kɔnɔ tasuma min ni labanna ye laban yɔrɔ jugu da ye o ye foyi t'o kɔfɛ b'a kɛ mɛ
منو من تمنو تشوي هذا وفنا ما يد كنا تمني تشوي مصري كنا بي كنا فوي دم مصري كنا توبي كتوبة نصوحة خالصة لوجه الله يا ربي لبا من دي أما لبا يروي ما الجنة يا ربي على كان لبا كالجنة لبا يروي جوجو آية كنجرا منا لبا يروي جوجو يتسمى يا ربي على كان شام توبي غنيا بمامون يا ربي على كان غنيا إنسابتي مامون توبي رانشلا يا ربي على كوكا توبي منه على كان بجرمو يا فا أنجرمو دقولنا بعني يا بابنا أمسما أنا عندكو كمين أنفل لك كمين أنا كمين يا ربي على كبي يا فا أي على كان بلو أسلامك على كان فاتو لمنياك على كان لبان من دي أما سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك